bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye tɛnɛ ye octobre kalo tile 17 san 2022 ni y'a ka don kibaru waati selen bi don kibaru kɔnɔna la Mali finitigilakaw yaasa kɛlɛkɛminɛ minnu bɛ ka se ka olu ɲini ko olu ɲɛdɔn dɔgɔkun 6 kalan o kɔni o dira Mali finitigilakaw ma an bɛna an da don la ka fara o kan an ka ɲininikɛlaw Yeli Vision kɔnɔna la nɔ olu taara taama la min taara kuncɛ Mali énergie di Mali la ni olu ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛnnen bɛ kuranko ale ni jiko fo ka taa se dugu jukɔrɔ nafolo minnu bɛ Mali la o ko ɲɛnabɔli ma an bɛna an da don olu fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka fara o bɛɛ lajɛlen kan i bɛna ye k'a fɔ jamana ɲɛma a kɔni ye yamaruya k'a di ni o ye lasigiden 3 ma minnu n'o olu bɛ taa Mali nɔrabila wa jamana kɔ kan mun fɔra yen nɔ fana an bɛna an da don olu la ka fara o kan an bɛ taa an ka jamana kɔ kan kunnafoni min n'an y'olu sɔrɔ farafinna fo ka taa se nanzara jamanaw ma ka da bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ aw dankana an ka walawalali kɔnɔ. I b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na Mali finitigilakaw yaasa kɛlɛkɛminɛ minnu ni olu ye ka lakanaw sabati k'olu ɲini ko olu dɔn hukumu de kɔnɔna la Mali finitigilakaw dɔgɔkun 6 u kɔni u y'o kalan kɛ min bɛ tali kɛ ayiwa farikolo yɛrɛ la joli la ale ni min bɛ tali kɛ ayiwa faamuya sɔrɔliw kalanbolo dira o siraw fɛnɛ fɛ nka i bɛna ye k'a fɔ baara in kɔni a kɛra ni o ye yɔrɔ min ma a bɛ fɔ ko certificat interarmé ni formation kɔni kɛra ka bɛn n'o hakilina ye ayiwa o baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni a kuncɛra a kuncɛ o de kɛra min ye ɲɛnajɛba ye ɲɛnajɛ min labanna ka se ka seereya sɛbɛnw k'olu di kalanden ninnu yɛrɛ kɔni ma a bɛ tali kɛ jumadonya la octobre kalo tile 14 san 2022 a kɛra yɔrɔ min na o de ye centre d'instruction Boubacar Sadassi ni ale yɛrɛ bɛ Kulukoro kɛnɛ in kan maaba caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nka ɲɛmaya kunɛ maa min bolo o de ye Mali finitigilakaw minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ dugumala ma ni o ɲɛma yɛrɛ n'o ye général de brigade Félix Diallo kɛnɛ in kan maaba caman yɛrɛ kɔni tun bɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ ayiwa yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ n'a ye fɔ centre d'instruction Boubacar Sadassi Kulukoro ale maa ɲɛma yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen min ye état major national o fɛnɛ ɲɛma tun bɛ yen nɔ n'o ye Kulukoro ta yɛrɛ fo ka taa se EMIA maa ɲɛmaw ayiwa olu yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ yen nɔ min ye maa ɲɛma caman finitigila siraw fɛ fo ka taa se jamanaden nanamasumalu ma olu caman yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ a daminɛ kalanden min kɔni tun bɛ yen u bɛ t'i jɔ kalanden 570 ani 7 na nka i bɛna ye k'a fɔ kalan in yɛrɛ kɔni bɛ taa ban waati min na maa 2 o kɔni ye kalanden ninnu jɛ k'a sababu kɛ olu yɛrɛ kɔni tanyara an b'a fɔ ala ka hinɛ olu la a yira k'a fɔ nin kalan kofɔlen a bɛ tali kɛ min ye yaasa ayiwa minnu yɛrɛ kɔni bɛna don ka se ka kalanbolo kunfɔlɔw ko o d'u ma minnu bɛna kɛ sababu ye ayiwa kɛlɛkɛminɛ ninnu olu bɛ se ka olu yɛlɛmali k'a ɲɛdɔn cogoya min na o ye fɔlɔ ye nka filanan yɛrɛ kɔni fana ye jumɛn ka kalanbolo d'u ma min bɛ se ka kɛ sababu ye don n'a nataw la olu yɛrɛ kɔni fana bɛ se ka min ye o faamuya k'o di ayiwa jamanaden walima finitigilaka tɔw yɛrɛ kɔni fana ma o tɛmɛlen i b'a ye bi an bɛ waati min na Mali denw ayiwa olu yɛrɛ ka laɲiniba o kɔni ye basigi de ye anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ayiwa lakana ka se k'o sabati jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na ayiwa o de la a yira k'a fɔ ni kalanbolo min yɛrɛ kɔni dilen filɛ a bɛna kɛ sababu ɲumanba ye mun ye banbaci wale yɛrɛ kɔni o kɛlɛli ayiwa o bɛ se ka kɛ cogoya min na Mali finitigilakaw fɛ ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni n'o ye énergie di Mali olu ka ɲaɲari ye n'a bɛ tali kɛ san 62 la ayiwa énergie di Mali ale yɛrɛ kɔni ko ladonna Mali la ni a bɛnna octobre kalo tile 14 san 1960 bi an bɛ octobre kalo tile 14 san 2022 a bɛ bɛn san 62 ma énergie di Mali n'o bɛ tali kɛ ji ani courant ani dugu jukɔrɔ nafolo la ayiwa ale kɔni bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ san 62 a ɲaɲariw kɔni olu yɛrɛ kɔni kɛra nka u y'a kɛ ka ɲɛnɛmaya ni hakilina wɛrɛw ye minnu bɛ tali kɛ ka se ka jeli di k'u hakili to adamadenya la ayiwa o de kɔni hukumu na i b'a ye k'a fɔ énergie di Mali a cakɛyɔrɔ la a baarakɛlaw u kɔni taara u ye jeli di kɛ jeli di min ni a laɲini ye yaasa ka se ka olu lakana cogoya min na i b'a fɔ jeli diyɔrɔw yɛrɛ ka kumakan min bɛ u b'a fɔ jeli diko kelen o de bɛ bɛn ni kelen yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakanani ma
san 62 o ɲaɲari a kan ka kɛ a kɛra ni hakilina min ye a kɛra ni fɛla min ye a kɛra ni faamuya min ye ayiwa o de kɛra jeridi ye k'a daminɛ Bamako kɔnɔ ka taa bila min ye énergie di Mali a bɛ Mali fantan ani naani fɛn fɛn la ayiwa olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ye nin wulikajɔ kelen kɛ yaasa niw kɔni olu bɛ se ka lakana cogoya min na nka nin kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ an kɔni ye ɲininkali kɛ ɲininkali min n'a kɛra maa min na o de ye Siyaka Sidibe ni ale yɛrɛ kɔni ye énergie di Mali ayiwa ale y'o baarakɛla ye nka u jɛɲɔgɔn fɛnɛ don min ye u ka dɛmɛbagaw ye n'a bɛ fɔ min ma ko Senacom ale kɔni kumana an ka ɲininkalikɛlaw ka kuma bara la. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ye bi donba yira an na o foliw kɔfɛ an b'an hakili jigin énergie cɛbaw la cɛba minnu n'u ye poto ta u kunkolow la k'a turu minnu ye facture sɛbɛn u bolow la minnu ye énergie tilekɔrɔ boli ni a sanjikɔrɔ wɔsiw kɛ n'u fatura n'u taara retraite la bi an bɛ tasibila kɛ ka so olu ma minnu bɛ nin na Ala ka nafa n'u barika ye minnu taɲana Ala ka hin'u la Ala k'u dayɔrɔw suma retraitew folen kɔ an b'an ka cɛbaw fo dɔ ye baarakɛlaw ye baarakɛla minnu k'a daminɛ DGw la ka na se fo plantɔn ma minnu y'u yɛrɛ faga EDM ye minnu ye baaraw kɛ ka se bi ma an bɛ foli se bɛɛ lajɛlen ma bi kɛnɛ in tasibila kɛnɛ don foli kɛnɛ don kumakan ɲuman kɛnɛ don o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka clients ma ni clients tɛ anw tɛ foyi ye aw bɛ hakɛ to kuma na on est là pour eux o clients an bɛ foli d'u ma Ala ka si ni kɛnɛya d'an ma o kɔfɛ an b'a fɔ bi don in a san wɛrɛ ɲinan kɔ Ala b'o yira an na don min na a ka sɔrɔ énergie bi dingɛ min kɔnɔ a bɔr'o kɔnɔ an bɛ Ala deli an tɛna fɔ 0% délestage san wɛrɛ mais 98% délestage. Ka b'o la an bɛ taa min ye Mali ale maa ɲɛma n'o ye Asimu Goyita ale yɛrɛ kɔni ye sira di maa 3 ni olu ye lasigiden ye Mali yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ka bɛn ni octobre kalo tile 14 san 2022 maa fɔlɔ o bɛ taa Rwanda jamana kan ka bɔ yen Iran fo ka taa se Burkina yɛrɛ kɔni jamana yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma ani ni maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni u ye masala kɛ ka baabuw kɛ ka se ka laɲiniw ni bilasirali min bɛ jamana ɲɛma fɛ k'o kɛ ka di a maa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ma min bɛ tali kɛ Jagina Diya Dukure ale kɔni kɛra Mali ka lasigiden ye mun ye Rwanda jamana kan a y'a jira k'a fɔ ale ni jamana ɲɛma ka kumaɲɔgɔnya kɔni na min ye ka se ka teriya ni hadamadenya ni bariya min bɛ Mali ni Rwanda jamana cɛ ka se ka o fanga yɛrɛ kɔni bonya cogoya min na ka yira k'a fɔ fɛnɛ ni tagali yɛrɛ kɔni a bɛna kɛ sababu ye min b'a to ayiwa bɛn ni keleya ayiwa ni koto ɲɔgɔn ta la o bɛ Mali ani jamana fɛn fɛn ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ni jɛkulu in ka se ka u hakili to olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na kofɔli min bɛ taa n'o ye lasigiden ayiwa a ka se ka hakili to olu la teriya bɛ Mali ni jɛkulu cɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka taa se farafinna jɛkulu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma a yira k'a fɔ n'o ye maa min kan ka taa Mali yɛrɛ kɔni nɔ labila Rwanda jamana kan n'o ye lasigiden ye a ko diɲɛ kɔnɔ maa caman yɛrɛ kɔni bɛ taa Rwanda jamana kan min ye ka se ka taa faamuya caman sɔrɔ ko caman yɛrɛ kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakana sira o b'o la min bɛ tali kɛ banbaci wale yɛrɛ kɔni fɛnɛ o kɛlɛli o b'o la a ka ɲɛfɔli la a b'a yira k'a fɔ min ye lakana ye n'o ye sigida lakanali ani sanuya ayiwa o sira kan maa caman yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ se n'o ye Rwanda jamana kan yaasa ka kalanbolo sɔrɔ olu la diɲɛ dɔnniya sirakaw kiiri tigɛ ko ɲuman fo ka taa se min ye taama siraw ye ni o ye sanfɛ siraw ye n'o a bɛ fɔ tɔgɔ la avion siraw ayiwa i b'a ye k'a fɔ kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ko maliden mun fɛnɛ n'olu sigilen bɛ Rwanda jamana kan a ka taa ka faamuya d'u ma ka ladɔnniyali d'u ma min b'a to jamana yɛrɛ kɔni baara u bɛ se k'u ɲin dɔ la cogoya min na ka minɛn d'u ma minɛn min n'o bɛ se ka kɛ sababu ye jamana ka ɲɛta hakilinaw bɛ se k'a dɔn cogoya min na a baara o fɛnɛ bɛ se ka fara jamanadenw minnu
minnu bɛ kɔnɔna la ka se ka jamana yɛrɛ kɔni o baara togoya min na ka bɔ yen min ye Mohamed Mayiga ale kɛra Mali ka lasigiden ye Iran jamana kan ayiwa kuma ɲɔgɔnya ale ni jamana ɲɛmaa cɛ a y'a jira k'a fɔ a bolila fɛn min kan don n'a nataw la teriya ni baliya min bɛ Mali ni Iran jamana cɛ ayiwa olu kolow bɛ se ka sinsin togoya min na i b'a ye kalan sira n'o ye sanfɛ kalan ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye kalan n'o o ye cɛmancɛ kalanw ye n'a bɛ fɔ min ma kalanbolo ka di olu ma baara telimanw olu bɛ se ka kɛ togoya min na ka bɔ yen min ye sɛnɛ yɛrɛ kɔni ta sira ye kuma ɲɔgɔnya kɔni kɛra yen nɔ fo ka taa se min bɛ tali kɛ sirakow la o dɔ ye jumɛn nɛgɛsira fo ka taa se min ye mobili siraw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ la yɛrɛ jɛlen ma ka bɔ yen dugujukɔrɔ nafolow kuma ɲɔgɔnya a bolila olu fɛnɛ kan min bɛ tali kɛ kɛnɛya yɛrɛ kɔni sira la kuma ɲɔgɔnya ninnu fɛnɛ kɔni a taamara o fɛnɛ kan ka bɔ yen Isuf Umaru Mayiga ale kɛra Mali ka lasigiden ye Burukina jamana kan a y'a jira k'a fɔ i bɛ taa Burukina jamana kan ayiwa teriya ni balimaya min bɛ Mali ni Burukina jamana cɛ k'a tɔ kolo k'a sinsin a bɛ e de bolo ayiwa min ye ka se ka Mali yɛrɛ kɔni bɛ taa nin yɔrɔ in na ayiwa diɲɛ kelenya tɔn dɔw bɛ yen nɔ fo ka taa se farafinna kelenya tɔn dɔw ma ayiwa e de bɛna kɛ Mali ka lasigiden ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ɲɛkɔrɔ ayiwa baara kan ka kɛ baara min bɛ kɛ sababu ye Mali ni o lasigiso ninnu olu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na cakɛda farafinna bolo kan fo ka taa se diɲɛ jamana tɔw bolo kan Mali ni olu bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogoya min na kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la min ye lasigidenw ye o bɛɛ lajɛlen kɔni y'u ka nisɔndiya yira bari kuma ninnu a taara bilasiraliw ale ni faamuyaw minnu ni o bɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ ka se ka di olu ma kuma ninnu caman a bolila olu yɛrɛ kɔni kan ka bɔ yen an bɛ taa min y'an ka jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ to Burukina jamana kelen kan min ye an bɛ waati min na kɛlɛkɛminɛn caman fo ka taa se pankuru ma n'o olu bɛ wele hélicoptère de combat n'o ye kɛlɛkɛ pankuru dɔw ye ayiwa fila o kɔni o bɛ Burukina bolo bi min ye Mi 08 ye ale ni Mi 35 ye an bɛ waati min na min ye tani ka segin yɛlɛma yɛlɛma o naani kɔni o de kɔni kun kan ka kɛ Burukina jamana fɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 10 ye ani octobre kalo tile fɔlɔ tile 5 ani tile 13 n'o bɛ tali kɛ MINUSMA yɛrɛ ka ayiwa yɛlɛma yɛlɛmali olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka ɲininkali min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ an bɛ waati min na kɛlɛkɛminɛn caman o sɔrɔla ka taa se kɛlɛkɛ pankuru fila ma ɲininkali bɛ daminba de y'a san wa walima min ye Ibrahima Traoré nin ye ale de ka sanni ye wa ka bɔ yen an bɛ taa halisa ni o ye nanzara jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cɛcɛni jamana kan i b'a ye olu kɔni ye lajɛba kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 7 ye ja min kɔni n'a carila diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw fɛ o b'a jira k'a fɔ ko min ye Cɛcɛni maa ɲɛmaa ye Aramza Kadyrov ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin kɛlɛcɛ minnu filɛ nin ninnu yɛrɛ kɔni bɛna taa fara min ye Rusi kɛlɛcɛ minnu bɛ Ukraine ka fara olu kan yaasa laɲini ye mun ye olu bɛ se ka sabati cogoya min na hakilina jiginna maa 10,000 o de kɔni o bɛ waati ni na n'o olu bɛ Rusi kɛrɛfɛ yaasa ka se ka kɛlɛ min bɛ ka kɛ Ukraine ka se ka olu kɛ cogoya min na yɛrɛyira min n'a bɛ fɔ ko défilé m'o kɛra finitigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ a kɛnɛ kan u ka jamana yɛrɛ kɔni a maa ɲɛmaa ni maa caman olu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛnɛ in kan ka bɔ yen an bɛ taa Faransi min ye u ka fanga ɲinitɔn dɔw bɛ yen n'a bɛ fɔ mun ma ko gauche n'o olu yɛrɛ bɛ jate i b'a fɔ fanga sanna olu yɛrɛ kɔni ye wulikajɔ kɛ a bɛ t'i jɔ maa 140 ɲɔgɔnna si la minnu bɔra ka bɔlɔn yɛrɛ kɔnɔna minɛ ayiwa o kɔni bɛ ka jira k'a fɔ min ye da la dumuni sugu a ka gɛlɛn o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ ayiwa changement climatique la ni ale fɔtela yɛrɛ ayiwa waati yɛlɛma min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ gɛlɛya min bɛ ka don o kɔnɔ bi jamana ɲɛmɔgɔw kɔni sigilen bɛ olu kɔni tɛ ka foyi bɔ foyi la min ye ka se ka dɔ fara baarakɛlaw olu yɛrɛ kɔni sara kan lakana k'o sabati ani mɔgɔw bɛ se ka jɔ ayiwa dumunifɛn minnu na teliyala taji o b'a la ayiwa fo ka taa se min ye ayiwa an bɛ waati min na gɛlɛyaba min yɛrɛ kɔni bɛ nanzara jamana kan ninnu farala ɲɔgɔn kan o de kɛra wulikajɔ ye n'a bɛ fɔ maa minnu ma ko les gauches olu kɔni y'o yira ka bɛn ni kunu ye n'o o kɛra kari don yɛrɛ kɔni Faransi yɛrɛ kɔni jamana kan ayiwa a kun ye mun ye yaasa k'u ka dusumakasi olu bɛɛ lajɛlen kɔni yira y'a fɔ nin t'a bannen taama wɛrɛw kɔni ani wulikajɔ wɛrɛw olu bolo dalen bɛ minnu n'o olu bɛna kɛ don min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o dira nanzara n'o ye Faransi jamanaw ma minnu ni olu ye baarakɛla ye ayiwa baarakɛyɔrɔw la min ye ayiwa baara wulikajɔw ye ayiwa olu don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen b'o kama n'a bɛ fɔ o ma ko journée nationale de grève
club interprofessionnel n'o ye hakɛ ɲini tɔnw ayiwa olu ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye o min bɛ kɛ ka bɛn tarata don yɛrɛ ma octobre kalo tile 18 wulikajɔ k'a bɛ kɛ ma fo ka taa se ani jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen ma min ye hakɛ ɲini tɔnw ye o caman kun bɛ nin nɔ n'o ye force ouvrière olu bɛna ye CGT fo ka se solidaire FC ale ni INEF olu bɛɛ kɔni bɛna ye min ye nin wulikajɔ don nataw la ka ɲɛsin u ka fanga min bɛ bi ni o ye faransi yɛrɛ kɔni kɔnɔna ye ni ne fana bɛna dansigi an ka bi kunnafoni sɔrɔlen na min lasera aw ma an ka kunnafoni diso a ɲɛmayaso yɛrɛ kɔni fɛ tuguɲɔgɔnkɔ min n'a b'o kɛla ni anw ye ayiwa k'olu didi ka se ka diya ninnu k'u cari diɲɛ maa bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na n b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ